Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an b'aw fo dantɛ foli min na bi ntɛnɛndon in na dɔgɔkun daminɛ bi ye an minnu bɛ ka Radio Joliba lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Bamako yan Segu Sikasokaw fɛ yen an ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye an ka page Facebook ye ka taa se page YouTube ma min ye Radio Joliba ye n'i bɛ fɛ k'a lamɛn hali Canal Plus kan o man gɛlɛn i bɛ numéro 866 n'i y'o kɔri i bɛ an sɔrɔ o tuma na nin waati in na limanaw an minnu bɛ k'an lamɛn nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen kan sɔgɔmadafɛ foli an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ dɔrɔn aw ka jɛmukan min bɛ lase aw ma don o don ni laada don awa ni kunnafonidilaw ma sɛgɛn kunnafoni ɲini na an yɛrɛ tɛna sɛgɛn kunnafoni ninnu k'u bamayɛlɛma k'u lakale aw ye bamanankan na nin y'an sigilen o kɛnɛ kan limanaw bi ye dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn don min ye janvier kalo ye san kalo kura o kalo fɔlɔ awa o tile 13 de ye bi ye san 2025 limanaw ka kunnafoni lase aw ma balimakɛ Amadu Jalo fan dɔ fɛ ne ni maa min sigilen don k'an ɲɛsin ɲɔgɔn ma ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la o ye Musa Sanogo ye awa maa dɔw fana bɛ yen olu de b'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la Augustin Isobi bɛ o baara la min ye Lamini Kulubali ye Musa Hayidara Isa Jabikile ani awa Isufu Sangare olu bɛ k'o baara kɛ limanaw kuma na jɛ ka baara de don an minnu jamakulu fana bɛ k'an lamɛn nin waati in na an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fɔ ɲɛna dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila kuma na gafew bɔra bi kɔni an tɛgɛ falen bɛ kosɛbɛ limanaw min ye le républicain fasɛrɛli sɛbɛn ale bi yan min ye l'indépendant ale fana bi yan soir de Bamako b'an bolo kɔrɔ yan Nouvelle Horizon bi yan limanaw min ye le soft ale bi yan nɔ ka taa se l'indicateur du renouveau ni waati kɔni ma an ta an tɛgɛ ma fiyewu ni fasɛrɛli sɛbɛn ninnu falen bɛ kunnafoniw de la minnu nafa ka bon kosɛbɛ jamanadenw yɔrɔ an n'an da don olu la k'o lakale an b'a daminɛ joona ni fasɛrɛli sɛbɛn min n'an ko a ma ko républicain limanaw min ye fasɛrɛli sɛbɛn ye a y'a jira k'a fɔ ko awa jamanakuntigi dɔ nana bɔ an ka jamana kɔnɔ yan awa n'o ye Sudan ale ye jamana ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a lajɛ taama in bɛ fɛn fila kan n'i y'a lajɛ lakanako b'a la ani yiriwali n'o ye ɲɛtaga ye ni taama in min bɛ Sudankaw kan ni jamana ɲɛmɔgɔ in awa kana Mali la yan nɔ awa dɔwɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ jamana ni Sudan jamana n'i y'a lajɛ fɛn kelen de b'u bɛɛ dala bi o ye lakanako ani yiriwa ye min ye Sudankaw kan ni jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Général Abdel Fattah al-Burhan ko a ye taama daminɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo in tile 11 awa taama in tile 2 don Bamako yan nɔ n'i y'a lajɛ taama in awa teriya taama don taama in fana baaraɲɔgɔnya taama b'a la a jala k'a fɔ a bɛ don hukumu kɔnɔna la Mali ni Sudan jamana bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na jamana fila in sabu n'i y'a lajɛ ko politiko gɛlɛya de bɛ jamana fila in bɛɛ la lakanabaliya bɛ jamana fila in bɛɛ la hali ɲɛtaga yɛrɛ ko baaraw awa jamana fila in bɛɛ lajɛlen a bɛ n'a fɔ n'i ye Sudan ni Mali lajɛ jamana fila don minnu yɛrɛ awa ka kow bɛɛ lajɛlen kelen ye o de ye a to awa min ye ni awa jamana ɲɛmɔgɔ in ye n'o ye Général Abdel Fattah al-Burhan a nana bɔ a tɔɲa jamanakuntigi ye Général d'armée Assimi Goïta o kumana fɛn caman kan n'i y'a lajɛ limanaw lakanako don an kumana o kan min ye awa yiriwali ye ka taa se awa fɛn caman ma jamana fila in bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen sanga 40 yɛrɛ de a ka pankuru jiginna awa Bamako pankuru jigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen bɛ jamanakuntigi fɔlɔ la Modibo Keïta limanaw a yɛrɛ jamanakuntigi ɲɛmɔgɔ n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye o taara kunbɛn Assimi Goïta nɔfɛ min ye premier ministre ye général de division Abdoulaye Maïga kun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa se CNT ɲɛmɔgɔ n'o ye Maliki Jaw ye ale fana ye général ye a fana kun bɛ kɛnɛ kan ye limanaw n'i y'a lajɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ani laadatigiw bɛɛ lajɛlen de taara awa min ye Général Abdel Fattah al-Burhan n'o ye Sudan jamana faama ye u taara kunbɛn ka sɛnsɛn ka na min ye Bamako ale dugu kɔnɔna la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni Sudan kɔni awa jamana fila don minnu ka lahalaw bɛɛ lajɛlen kelen sabu awa n'i y'a lajɛ Sudan yɔrɔ kɛlɛ fana tun bɛ ale jamana in na fo ka jamana in tila fila ye an bɛ don min na ko bi maa min bɛ yen n'ale bɛ jamana ɲɛmɔgɔya dɔn n'a lakodɔnnen bɛ o de ye Général Abdel Fattah al-Burhan ye yɔrɔ Mali yɛrɛ kabi san 2012 bamacɛ wale min lamagara an ka jamana in kɔnɔ yan limanaw fo ka na Mali kɛ awa kɛlɛ jamana ye k'a sɔrɔ Mali ma kɛlɛ ɲini bamaciw minnu ye maajuguw ni jatigɛ wale tigilamaw ye olu fana nana ko f'u ka Mali jamana tila fila ye yɔrɔ n'i y'a ni Sudan lajɛ a bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen jamana fila in minnu ka kungo ye kelen ye n'u ko bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ limanaw o baara a bɛ dɔ bɛ dɔ la ɲɛtaga bɛ sɔn ka sɔrɔ a la o de la ko Bamako ni Khartoum n'o ye Sudan faaba ye k'u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛtaga sɔrɔ ani fan caman fɛn fɛn ye bɛn fana ye o bɛ u ka kumaw cɛla Général d'armée Assimi Goïta
ani général Abdel Fattah al-Burhan kuma minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ nin de la républicain de y'a fɔ limanaw républicain kelen y'a yira k'a fɔ ko awa cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ n'a ɲɛsinnen don buna hadamadenya jo sariyaw lafasali ma ko maa kuraw bilala ale ɲɛmaaya la olu cɛla limanaw an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Fagara Fayinke ye kunnafonidila don limanaw ko Fagara Fayinke sugandira ka min ye ka bila min ye commission nationale des droits de l'homme a maaw cɛla n'i y'a lajɛ général d'armée Assimi Goïta furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ k'ale ye décret dɔ ta décret in décembre kalo in tile 24 tɛmɛnen san 2024 ka min ye commission nationale des droits de l'homme maa kura minnu bilala a bureau kura kɔnɔna la k'olu sugandi n'i y'a lajɛ commission nationale des droits de l'homme n'u kama ko CNDH jala k'a fɔ ko a bɛ se maa 8 ma minnu bɛ yen n'olu sugandira ka bila bureau in kɔnɔ maa fɔlɔ ye madame Maïmouna Jɔnkuda Danbele ale b'u cɛla madame Boire Bintou Fune Samake ale b'u cɛla min ye madame Aïssata Fune Tembeli ye ale fana b'u cɛla Seku Konare ale b'u cɛla Umaru Zakaria Touré ale fana bɛ commission nationale des droits de l'homme kura ninnu cɛla Fagara Fayinke kunnafonidila don limanaw ale y'an baarakɛ ɲɔgɔn ye a yɛrɛ a bɛ n'an ka jɛmukanw na yan kosɛbɛ Fagara sugandira kumana an b'a fɔ ɲɛna ko Ala ka baara ɲɛ a bolo min ye Alikadiri Jara ye Ibrahima Ndiaye limanaw ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen de sugandira ka bila commission nationale des droits de l'homme baara y'o ye i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ fɔ i kɔ o kumana ko commission nationale des droits de l'homme a ye bureau kura sɔrɔ an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn Fagara Fayinke sɔni sigin b'ale de ta kan kosɛbɛ kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o kan ko union nationale des journalistes du Mali UNAJOM ale de y'o ɲɛmaa ye nin waati in na an b'a fɔ Fagara ye ko baara ayiwa Ala k'a ɲɛ a bolo limanaw yan'an ka bɔ républicain kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ka dugujukɔrɔ nafolo n'o ye lithium ye halisa limanaw ko jɛkulu min b'a ɲɛmaaya la n'o ye lithium groupe lithium du Mali SA ko u ma taama boloda fiyewu ka taa Côte d'Ivoire faaba la limanaw taama in a bɛ don hukumu min kɔnɔna la ko Mali ani Côte d'Ivoire cɛ ko an ka lithium in dugujukɔrɔ nafolo in n'a ma ɲɛ k'a bɛ dilan Mali la yan a ka se ka bɔ ka taa jamana kɔ kan ka taa bamayɛlɛma fɛn min bɛ yen n'o ye o ye batteriw n'a ɲɔgɔnnaw ye walima ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye a jala k'a fɔ ko délégation ba in n'i ye jateminɛ kɛ Miriam Husseina directrice générale terminal Varaki Abidjan ko tarata janvier kalo tile 7 tɛmɛnen ani directeur général IN Yakuba Siye ko u ye ɲɔgɔn ye Abidjan limanaw dɔwɛrɛ tɛ Mali lithium min bɛ bɔ Mali dugukɔrɔ nafolo min ni a bɛ bɔ Gulamina a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Berté Ibrahima ye ni ale de bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛma o kɔni taara ni Côte d'Ivoirekaw u ye ɲɔgɔn ye a jala k'a fɔ ko min bɛ lithium ko fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ dilan Mali la yan a tɛna dilan ka to yan a bɛ taa bamayɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ de an mago bɛ min na n'o ye batterie n'a ɲɔgɔnnaw ye a ka se ka dilan ka k'o ye yɔrɔ ni lithium ko in yɛrɛ a fɔra k'a fɔ a nafa bɛ se Mali ma kosɛbɛ miliyari caman de fɔra jamanakuntigi ka laseliw la ko bɛ o tɔnɔ de bɛ se Mali ma yan nɔ an bɛ don min na ko bi lithium min yɛrɛ ka bɔ a ka se ka bamayɛlɛma o taamasiraw de daminɛnen filɛ nin ye limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw l'indépendant kunnafoni sɛbɛn an b'ale ta a kuma na limanaw l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Niger ni Burkina olu ka bɔ CEDEAO ko la yɔrɔ ko tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa de ye sabu min ye janvier kalo in natɔ in an b'ale la ka ban ale tile 28 Mali Niger ani Burkina u na bɔ CEDEAO la olu minnu bɛ yen ni u y'u damata jɛkulu sigi n'o ye Alliance des États du Sahel dɔw yɛrɛ k'a ma ko AES limanaw k'a tɔ tora dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna de ye ni jamana 3 in ka fosili ka bɔ CEDEAO yɛrɛ la a ka danganamaya pewu yanni o cɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 11 in na limanaw malidenw ani burkinakaw fo ka taa se Niger ka dɔw ma minnu bɛ Faransi k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi faaba la Paris ka fara ɲɔgɔn kan ko olu ma jɛn n'a ye dɛ k'u ma jɛn n'a ye Burkina ni Mali ni Niger ka bɔ CEDEAO la n'i y'a lajɛ yɔrɔ janvier kalo tile 29 natɔ in o de y'a dɔgɔduma yɛrɛ ye don min bɛ yen n'a tɛ ci fiyewu don min bɛ yen n'a fɔra n'a bɛ se Mali Niger ani Burkina u kan ka bɔ tɔn kɔnɔna la n'o ye farafinna tilebinyanfan jɛrɛjɛkulu in ye hali n'a sɔrɔla CEDEAO ye
kalo 6 di AES jamanaw ma ko b'u bolo u bɛ se k'u sigi k'u miiri yani a don cɛ nka jamanakuntigi ninnu dɔw yɛrɛ ka kuma la ko segin kɔ t'a la bilen ni segin kɔ t'a la maliden dɔw ani burukinakaw ni nizɛrikaw minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la faransi ni olu caman y'a yira k'a fɔ ko nin jamana 3 in ka bɔ CEDEAO la k'olu fɛla tɛ sabu u ko CEDEAO tiɲɛ don olu bɛ min kɔni ɲini yɛlɛma dɔw ka don a kɔnɔna la nka k'a fɔ de ko nin jamana 3 in ka bɔ CEDEAO la o t'olu fɛla ye o dɔ ye Ismaila Sako politiki tɔn min maa bɛ se k'a fɔ politiki tɔn kɔrɔ don PSDA o ɲɛmɔgɔ don ale tun bɛ maa kofɔlen ninnu cɛ la limanaw maliden minnu fana bɛ yen n'olu tun bɛ fara ɲɔgɔn kan in cɛ la yen nɔ Faransi place de la République la maliyɛn min ni ka wulikajɔ ka bon muso don Kadija Fofana ale tun b'u cɛ la yen limanaw ka taa se min ye yɔrɔ ale Kadija Fofana yɛrɛ ko a ye walan sɛmɛ ka bɔ minisiriso min bɛ bɛn ni keleya tun b'o kɔnɔna la a ye walan sɛmɛ ka b'o la a ka kuma ka bɔ politikiw nasira la kosɛbɛ nin waati in na k'a bɛ Faransi parikaw fɛ ale tun bɛ jɛkulu in cɛ la a yɛrɛ ko Mali ka bɔ CEDEAO la k'a bɛ n'a fɔ nin hakilila ye min miiri ma kɛ fɛn min na ko Mali ka bɔ CEDEAO la ko nin kɔni ye finitigiw ka ko de ye finitigiw de ye nin jagoya malidenw kan ko k'a sɔrɔ nin u ma malidenw sigi ka a ɲɛf'u ɲɛna ko u b'a ɲini maliyɛnw burkinabɛw ni nizeriɛnw fɛ u kana sɔn fiyewu u ka jamanaw ka bɔ CEDEAO la Kadija Fofana ka kuma don dɛ l'indépendant kɔnɔ yan ko olu bi yan ko a ba AES a ba la vive la démocratie o tɛ ko u ma sɔn AES ko ma wa ko nka démocratie ko u sɔnna o de ma nin y'u ka kuma ye sɛbɛnni minnu kun kelen bɛ sɛbɛnfɛnw kan bɔlɔlɔw sanfɛla la n'i y'a lajɛ limanaw ko hali Arazbaci yɛrɛ fotow ani CDR tɔgɔw kun sɛbɛnnen bɛ sɛbɛnfɛnw kan minnu kun yangalen bɛ limanaw n'i y'a lajɛ AES ko o de bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen cɛ ma AES min ko k'ale tɛ CEDEAO ko fansi la bilen k'u b'a ɲini yɛrɛ ko hali jamanakuntigi 3 in limanaw Asimi Goita Abdurahmani Chani capitaine Ibrahima Traoré taamakɛlaw ko n'i y'a da olu ma k'u ka walan sɛmɛ ne ka kuma tɛ dɛ limanaw l'indépendant de y'a fɔ l'indépendant kelen ka kuma la Mali la yan mobiliba minnu bɛ yen ni u bɛ damatɛmɛ doni da u yɛrɛ kunna limanaw ka sirabaw tiɲɛ e ko waati ma di u ma l'indépendant yira k'a fɔ ko siraba minnu bɛ yen n'a bɛ dilan limanaw a tɛ mɛn yɛrɛ nka sira ninnu dilankun de ye maaw ka se ka taa ni ka se ka nɔgɔya u bolo nka i b'a sɔrɔ mobiliba minnu bɛ yen ni damatɛmɛ doni de bɛ da u kunna yɔrɔ ni doni cayara a bɛ dadigi kɛ sira de la ko direction générale des transports ale ye jɛrɛ kɛ o kɛra janvier kalo tile 8 tɛmɛnen in na jɛrɛ min ni hakilila falen don ko k'a fɔ mobilibatigiw ye limanaw ani minnu bɛ mobiliba boli k'a f'u ɲɛna ko min bɛ conseil malien des transports et des chargeurs ale mɔgɔw tun bɛ ko kɛnɛ ka ye chambre de commerce et d'industrie du Mali fédération transitaire du Mali ani direction générale de la gendarmerie et de la police u bɛɛ tun bɛ yen o b'a yira k'a fɔ ko in sɛbɛko don limanaw laɲini ye min ye o ye k'a fɔ ko kalo 3 de dilen bɛ k'a daminɛ janvier kalo in tile fɔlɔ fo ka taa bila mars kalo la ko mobilibatigi minnu bɛ yen n'u bɛ Bamako duguw cɛci walima Mali duguw u ka lajɛ doni min n'u ka kan sabu UEMOA sariyaw de b'o fana fɔ n'o ye règlement numéro 14 ye k'a fɔ damatɛmɛ doni k'a da mobiliba kunna a bɛ kɛ sababu ye ka siraw de tiɲɛ ni sira yɛrɛ ma ɲɛ yɔrɔ taa ni ka segin kɔni ma a tɛna fɛn fɔ o la ko kalo 3 dilen u ma wa kalo 3 in kɔnɔna la laseliw de bɛ kɛ ɲɛfɔliw walasa u ka se k'a faamu n'o kɔni tɛmɛna ni mobiliba min yera k'a fɔ doni b'e kunna e ka mobili yɛrɛ doni tɔni min kan ka don a kɔnɔ e tɛmɛnen b'o kan fo ka tila k'a yongo ka dɔ fara a kan ɲangi bɛ da i kan dɛ kunnafoni filɛ limanaw l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta le soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako kumana yani min bi an bɔra ka CEDEAO ko fɔ sisan yɔrɔ a jirala k'a fɔ ko AES jamanaw cɛncɛn jamana 3 olu ko olu tɛ CEDEAO ko la bilen k'u bɛ bɔ a la pewu n'i y'a lajɛ limanaw yan'o cɛ maaw jɔrɔlen bɛ mun na o ye sɛbɛnko ye passeport ko carte biométrique ko limanaw ani carte de séjour o n'a ɲɔgɔnna caman min ye CNT maa mafalema min bɛ yen n'o ye Nuhum Sar ye Nuhum Sar ko sɛbɛnfura minnu filɛ nin ye
awa ko AES ka nin sɛbɛnfura ninnu ko mange jigi da kan sisan dɛ sabu san 2 ko ni san 3 ko de bɛ ka fɔ a la soit Bamako kɔnɔna la bi ko maliyɛn minnu bɛ yen n'u jɔrɔlen bɛ awa bugunatigɛ sɛbɛnko la n'o ye carte d'identité biométrique ye ani awa sɛbɛnfura tɔ ninnu yɔrɔ AES ko k'ale b'a ka passeport dilan a b'a ka carte d'identité biométrique dilan nka Numusar de ye nin fɔ limanaw ni Tinɛni ye min fɔ Bama ɲɛkuru ko la a dɔn b'a la jɔnjɔ y'a fɔ dɛ a ko ayiwa AES sɛbɛnko min filɛ nin ye ko awa maa man k'i sigi n'a a sɔrɔli yɛrɛ sisan sabu Numusar y'a yira k'a fɔ ko san 2 walima san 3 o de bɛ se ka kuma kɔnɔ walima awa a bɛ se ka tɛmɛ hali o yɛrɛ kan ko awa AES tɔn jamanadenw bɛ se ka u tɛgɛ da u ka sɛbɛnw kan Numusar ye awa conseil national de transition maa don limanaw awa a kɛlen kɔ ka nin kuma fɔ limanaw maliden caman minnu jɔrɔlen bɛ sɛbɛnko in na ko nin tɛ dɔ fara awa hami kan tuguni sabu n'a fɔra k'a fɔ ko Mali ni Burkina ni Niger bɔra CEDEAO la jɔrɔna ko ye min ye taa ni ka segin jamana 3 in bɛ bɔ u ka jamanaw kɔnɔ u bɛ taa jamana wɛrɛw la maa magoɲɛciw la limanaw yɔrɔ CEDEAO yɛrɛ kun maa mafalima min bɛ yen n'o ye Aliyu Tura ye u ka président de la commission ale ko awa ko min bɛ yen n'o bɛ se maa bɛ se k'i sigi min kan jamana o ye k'a fɔ ko awa jamana 3 in denw ka taa ni ka segin min da ka di u la o de ye awa u ka to CEDEAO kɔnɔna la n'o tɛ ko lakanabaliya min bɛ awa jamana 3 in kɔnɔ awa n'u y'u fosi ka bɔ CEDEAO la u bɛ to u yɛrɛ kelen na wa u ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ to u yɛrɛ kelenna ko man di limanaw n'a fɔra ko awa i teri yɛrɛ kelen na min kan k'i dɛmɛ tiɲɛ don siga fɔ fɔra a fɔra ko CEDEAO ka ko caman man ɲi nka ko ni AES fana ko a bɛ bɔ CEDEAO la nin cogoya la awa CEDEAO ka jɛrɛ 66 min kɛra nin ye awa u ye kalo 6 min di awa AES jamanaw ma AES jamanaw yɛrɛ ko k'o kalo 6 ko u ma sara u la ko u bɛ n'a fɔ awa bɛnbɛnbɛn wɛrɛ de bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma yɔrɔ faamuya cɛ ka jan jɛkulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ ni Numusar nana bɔ o kɔnɔna la k'a fɔ ko awa AES jamana ka sɛbɛnw passeport b'o la carte biométrique b'o la k'o tɛ sɔrɔ fo san 2 walima san 3 yɔrɔ limanaw maa fana kan ka jɔrɔ o la dɛ kunnafoni de ye nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Bɔra yen nɔ fasirisi sɛbɛn min n'an b'o ta limanaw Nouvelle Horizon ale kumana limanaw Nouvelle Horizon ko min bɛ tali kɛ awa ko min bɛ awa kuranko kofɔ awa o kuma de bi yan yɔrɔ kuranko kuma in Mali jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye awa yala k'a fɔ min bɛ awa Mali ni Côte d'Ivoire cɛ kuranko in limanaw a jala k'a fɔ ko awa jamanaden caman y'a faamu sabu ko awa segin cɛkɔrɔ ma baasi tɛ dɛ a bɛ i dɔnbaga kɔni caya ko bi an ni Côte d'Ivoire ka segin ɲɔgɔn ma kuranko y'a sababu ye awa baasi tɛ o sabu Côte d'Ivoire fana de ka juru kow ka juru de b'an na a bɛ se miliyari 200 ɲɔgɔnna ma juru in limanaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko awa sarali ko b'a la walima an yɛrɛ ko an tɛ segin Côte d'Ivoire ma bilen limanaw ko juru in bɛ se ka sara k'a sɔrɔ nin a ma kɛ ni gɛlɛya ye walima kuran bɛ se ka na cogo min na sabu limanaw n'a fɔra k'a fɔ ko premier ministre yɛrɛ ale sigi kan ale taara énergie du Mali maaw fɛ yen k'a b'a fɛ hakilila mun b'u fɛ kuranko in na gɛlɛya min b'a la olu de b'a dɔn olu de y'a baarakɛlaw ye énergie maaw ka kuma kɛra mun ye ko n'i y'a dan olu ma u ka laɲiniw na ko Mali ka segin Côte d'Ivoire ma walasa an bɛ se ka kuran sɔrɔ yɔrɔ ni nin kuma fɔra limanaw i t'a kuma ɲɛɲini yɔrɔ jan bilen an bɛ don min na ko bi ko maliden caman de bɛ yen jamanakuntigi ka kuma kɔfɛ a ka sankura foli la awa Général d'armée Assimi Goïta n'a ko awa ko min ye kuranko in ye limanaw yɔrɔ panneau solaire de kuma kun fɔra limanaw ko o bɛna sigi o panneau solaire ko yɛrɛ limanaw o sen tɛ ka don ba la awa tajiko gɛlɛya bɛ yen nafoloko gɛlɛya bɛ yen awa a sera k'a fɔ sa ko maliden minnu bɛ yen ni kuranko na Assimi Goïta yɛrɛ ko kuranko in k'a ma ɲɛnɛbɔ fɔlɔ ko maaw t'an bɛ kalan na awa walima ɲɛ bɛ ka ɲini a la a bɛ n'a fɔ kuranko in kɔni sisan kɔni a ɲɛnɛbɔtɔ tɛ n'a fɔra k'a fɔ ko fɛɛrɛ joona n'o awa olu de laɲinina o dɔ ye ko ka Côte d'Ivoire tun bɛ kuran min di an ma awa an ka segin Côte d'Ivoire ma u ka cakɛda in n'o ye compagnie ivoirienne d'électricité ye ko ka segin o ma u ka se ka kuran di an ma sabu u ka wari b'an na wari in ka se ka sara kuran ka se ka di an ma limanaw ko nka Nouvelle Horizon ye min fɔ awa ko maliden caman de bɛ yen n'i y'u ɲininka bi
ko ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ wariko de b'a la an k'u ka wari segin u ma hali ni dɔ bɛ sara dɔ ka to yen kuran ka na n'o tɛ ko Côte-d'Ivoire anw bɛ ka an ni jamana dɔw bɛ jɛ la bi ko Côte-d'Ivoire ka kuran de bɛ ka taa olu fɛ yen olu de bɛ ka Côte-d'Ivoire ka kuran matarafa mun b'a to an ka segin Côte-d'Ivoire ma ko o ye anw bɛ k'an yɛrɛ dɔgɔya Côte-d'Ivoire kɔrɔ dɔgɔyali tɛ dɛ Côte-d'Ivoire de bɛ kuran feere anw ma an b'a san an b'u ka wari di u ma kuma min yɛrɛ fɔlen bɛ an ka minisiri min n'u bɛ nafoloko kunna limanaw n'ale ko juru min banna nin ye miliyari 200 kuranko y'a sababu ye ko compagnie ivoirienne d'électricité ko an ka segin u ma k'u ka juru min banna an ka sara ko u ka kuran a ka se ka na Mali la yan walasa kuranko gɛlɛya min bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanakuntigi ko kuranko in ko a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ limanaw an y'a bila yɔrɔ min na an t'a ta ye kunnafoni de filɛ nin Nouvelle Horizon de y'a fɔ dɛ limanaw ale Nouvelle Horizon kelen y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra fɔɲɔgɔnkɔ dɔ ye sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen u k'a ma ko Tabakoto limanaw Tabakoto sifinnakaw de wulila ka taa minkɛyɔrɔ dɔw k'o jeni ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw b'u t'u yɛrɛ lafiya ye a jirala k'a fɔ ko dɔrɔgu feere yɔrɔw ko Tabakoto dugu k'a kɛra fɔɲɔgɔnkɔba de ye a kɛra juma tɛmɛnen janvier kalo tile 10 san 2025 sabu limanaw ko fitinin min n'o de kɛra koba ye a jarala k'a fɔ ko sufɛla fɛ juma sufɛla yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 fitirimagɛn yɛrɛ waati ko a jarala k'a fɔ ko sifinnaka dɔ ayiwa sanu sanna de don ale bɛ taa sanu san ka tila ka taa feere bandiw de binn'a kan limanaw ka marifa ci a la a kunkolo la k'a bɔ n'a nin na ka tila ka sanu min b'a bolo k'o ta ani nafolo min b'a kunna k'o bɛɛ lajɛlen bɔ ka taa ni a ye sifinnakaw de bɔra nin kalama ka se ka wulikajɔ kɛ n'a nana ye k'a fɔ ko lakanabaw bɛ Tabakoto nka lakanabaw sen tɛ ka foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ na maaw bɛ fa u ɲɛkɛnɛ bɛ karaba u ka nafolomafɛnw bɛ minɛ u la sifinnakaw de y'a ye sa nin ko min bɛ sen na e k'olu yɛrɛ tɛ sariya tigɛ u yɛrɛ ye u ka sɔrɔ ka wuli u taara bɛn min ye dɔrɔgu feere yɔrɔ dɔ ani bar dɔ kan limanaw fɛn fɛn b'o yɔrɔ la u ye tasuma don a bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ lajɛlen jeni a jarala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Tabakoto yɔrɔ in kɔni sanubɔ yɔrɔ don nafolo bɛ sɔrɔ yen ka filɛ Kɛɲɛba mara in na yen ko bandiw de b'u dogo limanaw maa min bɛ yen u mana sɔmi o la min mana taa sanu san u b'o bɛɛ lɛ ka u bɔnɛ u nin na ka sɔrɔ k'u ka nafolomafɛn ta ka taa n'a ye sifinnakaw y'a ye sa ko in kɔni lakanabaw kɔni tɛ ka se ka fɛn bɔ ko in na olu yɛrɛ de y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sisan ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye nka u ka sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Musa Magaji ye ale ko in ko maaw k'a lajɛ u k'u farati u ka jisuma dɔɔni k'u koliji la ko gɛlɛya in a kana kɛ i n'a fɔ ko a ka ban ni gɛlɛya ye gɛlɛya tɛ ban ni gɛlɛya ye maaw k'a lajɛ u ka sabali u ka se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn faamuya ye limanaw o mana bɔ yen min ye kabi décembre kalo tile 28 tɛmɛnen san 2024 politiki tɔn min ni a tɔgɔ ye ko parti Nouvelle Vision pour le Mali NVPM a ɲɛmɔgɔ Nabi Ibrahim Togola Nabi Ibrahim Togola tan bɛ min fasiri kɛlen bɛ k'o de ɲininkali kɛ ni politiki tɔn in ɲɛmɔgɔ limanaw k'a tununa décembre kalo tile 28 sɔgɔmada fɛ a somɔgɔw a teriw maa si t'a kibaruya dɔn nin waati laban ninnu na ka kɛɲɛ ni o ye bɛɛ de jɔrɔlen bɛ a ka politiki tɔn maw a somɔgɔw bɛɛ de kɔni jɔrɔlen bɛ min ye u ka politiki tɔn ɲɛmaa dankan ye ale ko k'a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ joona walasa u ka ni politiki tɔn ɲɛmaa ye n'o ye Nabi Ibrahima Togola ye a ka se ka ɲini ka ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko le soft limanaw soft kumana soft ko safo limanaw safo dugukolo min fɛfiyɛ min dira ko ka panneau solaire di a la n'o ye safo torodo ni jamanakuntigi ye a birikiden fɔlɔ da général d'armée Assimi Goïta limanaw e ko birikiden fɔlɔ in dalen ka na se sisan ma kuran ma se ka bɔ safo ka yɔrɔw sɔrɔ bilen dɛ n'i y'a lajɛ jamanakuntigi ka sankura foli la jamanakuntigi ko yɔrɔ in ko maire de y'a dugukolo feere limanaw n'i ye nin kuma la jamanakuntigi ka kuma la ko maire y'a dugukolo feere nka e ko kuma in bɛnna maire ma fiyewu maire dɔw safo maire bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko in bɛ danga min na sisan olu kɔni bɛ fɛ de u ni jamanakuntigi ka sigi ɲɛngɔn ko in bɛ danga min na
u k'a ɲɛfɔ a ɲɛna n'o tɛ ko ni jamanakuntigi ko dugukolo feerela nin cogoya la ko dugukolo ninnu ye maaw de ka dugukolo ye projet min bɛ yen n'o ye panneau solaire projet ye n'a nana ko ka panneau da ko ka courant di jamanadenw ma maire Safo Torodo maire dɔw y'a jira k'a fɔ ko dugukolo ninnu feerela maaw ma yanni projet in ka na sabu u ka papiers b'u bolo titre foncier b'a la lettre d'attribution b'a la permis d'occuper b'a la ko min ye Safo maire ye dɔw di préfecture ye dɔw di n'a fɔra k'a fɔ ko kabi dɔw yɛrɛ ka dugukolo b'u bolo ko kabi san 1980 yɔrɔ o ni bi cɛ o ka ca san 30 yɛrɛ ko bi bi in na jamana de mago jɔra o dugukolo la ko ka panneau fɛnsɛ o dugukolo kan walasa courant bɛ di jamanadenw ma nka a nana ye k'a fɔ jamanakuntigi ka laseli la sankura hukumu kɔnɔna la ko baara ma se ka kɛ k'a sababu kɛ maaw ka dugukolow bɛ yen maaw dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka baara daminɛ yen ko kuma in fɔra liminaw hectare 228 a b'o bɔ bi n'i y'a lajɛ kalo 15 de tun kan ka kɛ walasa baara in ka daminɛ nafolo kasabi min bɔra ko la n'i y'a sigi 100 o 100 50 o bɛ bɔ Mali jamana kunna Mali ni Chinois de bɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nka hali sisan jamana panneau kelen o ma se ka da yɔrɔ in na k'a sababu kɛ mɔgɔw ka dugukolo de bɛ yɔrɔ in na jamanakuntigi de y'a birikiden fɔlɔ da mai kalo tile 28 san 2024 nka Kayi hali sisan o baara ma se ka kɛ fɔlɔ limanaw kun wɛrɛ t'a la dɛ ko maaw ka dugukolo de bɛ yen n'i y'a lajɛ courant fanga min bɛ bɔ yen 100 mégawatt crête n'a fɔra k'a fɔ Safo Torodo ko baara bɛ nin cogoya la gɛlɛya dɔ wɛrɛ tɛ dɛ limanaw safokaw ko k'olu bɛ min ɲini jamanakuntigi fɛ olu ye lɛtiri caman olu bɛ fɛ de maa wɛrɛ kana don u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ u ni jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta u ka sigi ɲɛngɔn in min bɛ dugukolo ko in na u n'a ɲɛfɔ a ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔlen soft kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni fasirili sɛbɛn min ye limanaw a tɔgɔ ye ko l'indicateur du renouveau a kumana limanaw ko nin ye bana kura dɔ ye ala kana a se an ma yan a bɛ Chinois de fɛ yen fɔlɔ bana in u k'a ma ko métapneumovirus tɔgɔ in yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ métapneumovirus humain limanaw nin ye bana ye min na a bɛ fiɲɛ bana don wa ko a bɛ maa i bɛ ɲɔni sira minnu ye da ni nun a bɛ dankari kɛ o de la kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ mura in ani mura de bɔlen don bana in ni mura de bɔlen bɛ limanaw diɲɛ kelenya tɔnba ka cakɛda min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma organisation mondiale de la santé ale y'a ɲɛfɔ k'a fɔ bana in yera Chinois ka jamana kan ko dɔw yɛrɛ bɛ ka fara bana in hakɛ yɛrɛ kan yɔrɔ n'i ye nin kuma fɔra a bɛ mɔgɔw hakili jigin coronavirus ko de la coronavirus min daminɛna Chinois ka jamana kan n'a carila diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnen in na min ye Genève janvier kalo tile 2 tɛmɛnen a jala k'a fɔ ko bana in ko a yera maa caman de la Chinois ka jamana kan OMS y'a jira k'a fɔ ko bana min filɛ n'o ye métapneumovirus humain ye ko maaw ka fɛɛrɛw tigɛ a tɛ n'a fɔ a sen bɛ hakɛla bolo bɛ se ka a taara ka bolo da dɛ nka ko bana in yɛrɛ yera ani sisan cɛ kabi san 2001 2001 waatiw a bɛ n'a fɔ bana in a bɛ ka yɛrɛkɛ sisan de bana in n'i y'a ye mɔgɔ la i b'a sɔrɔ sɔgɔsɔgɔ limanaw mura ka taa se fiɲɛ yɛrɛ sɔrɔli k'a sama o gɛlɛyali a b'o se mɔgɔ ma o la sa ladilikan min bɛ di maaw ma maaw ka to k'u tɛgɛ ko coronavirus kelen na o de ma fɔ ko maaw ka to k'u tɛgɛ ko wa u ka taa pikiri fana kɛ walasa u ka se ka kisi a bana tɔɔrɔ ma limanaw ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma a jamutini de y'a sɛbɛn an b'a kuncɛ ni min ye limanaw seko ni dɔnko maaw bɛ kasi la bi ka sababu kɛ min ye ala ma hinɛna adama namakɔrɔ fɔnba ala ka wele sira ma minisiriso min bɛ seko ani dɔnko kunna ani yɔrɔ sahalen koɲɛ k'a y'a lase bataki dɔ kɔnɔna la janvier kalo tile 11 san 2025 in na dɔnkilidala n'o ye seko ni dɔnko adama namakɔrɔ fɔnba ye ko ala ka wele sira ma o b'a jira k'a fɔ Mali dɔnkilidala dɔ kɔni ka kuma jɔra sa dɔnkilida jɔra k'a daminɛ orchestre Baniko Jazz la yɔrɔ adama namakɔrɔ fɔnba a y'o kɛ ka bɔ yen a kana a yɛrɛ ka dɔnkili ko ta a yɛrɛ bolo n'o ye carrière solo ye o de kɔnɔna la a ye dɔnkili caman da bibi na malidenw hakili tora minnu na i n'a fɔ ala an dɛmɛ limanaw ani dɔnkili caman bana ye adama namakɔrɔ fɔnba minɛ ka a bɔ dɔnkili kɛnɛ kan o bɛ waati jan bɔ
ko namakɔrɔ kɔni nin y'a ayiwa ala ka wele sera ale ma ale kɔni sen bɔra dɔnkili ko la pewu ala ka wele sababu la indicateur maaw yɛrɛ ko k'u ka dugawu an yɛrɛ bɛ an ka dugawu faraw kan ala ma hinɛna ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen la limanaw a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni sɛbɛnw lakali la o tuma ni ala ye sini fara an si kan an bɛ ye kɛnɛ kan gafe kuraw bɛ bɔ k'o lakali aw ye yanni o cɛ ne b'a fɔ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ